Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Balmaw ambe aw fuka wali nyumondo ni sangaina aw munun sogole manna shirifla jabrani sanfe jamana kono jamana ko ka aw bismillah aw ka jamukan keneka no ye tijaniya bulo bay bi ni alaka je an kelen do ka an karamo baw bismillah kene kono keren ala anga imam no ye alhaj Muhammad Musa Jallo ka fara an karamo Cerno Alhusen Jaktema wala amina kuma femunun ka yani anga don kuma ko nana ambu bismillah amma fo imam assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah aywa tijaniya bulo ba kene kan inshallah. an karamo Alhusen assalamu alaikum. Wa alaikum assalam Jallo baraji. Bismillah anga tijaniya bulo ba kene kan Bismillah. wala almami an b'a dɔn an bɛ waati min na kuma min bɛ sen na diɲɛ kɔnɔna na fɛn dogolen tɛ n'o ye an filɛ nin ye waati min na banajugu min kɛmɛ ka diɲɛmaw kamanagan n'o ye coronavirus ye sigi tɛmɛnen na a ka ca ala fɛ conférencier position ye min ye i da dor'o la ka belebelew fɔ caman fɔ an b'a dɔn k'a fɔ ayiwa caman tolen don o la hali sisan ayiwa jamukan tɛmɛnen kɔfɛ i ye min fɔ mun b'i bolo hali sisan k'a fara o kan. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ambe anda jabagaw nan la mabagaw ambu acemana musumani dem sene mo ko ba ambu bela jeren fo betlu wala ma wira fo inshallah aka chesirla konfenati no ye mali tijanu ka tombay ani réunion de kayam 16 la ka réunion ke ka anga bureau maw ko hakilna ñingali ke parce que ni bureau ñamo ye isse ka wuli ka déclaration ke te fi ka bureau hakilna ñingali ke ni ko tijaniya yɛrɛ fana o tɛ bureau dɔrɔn ye o ye an ka khalifaw minnu bɛ yen an ka mukadamu minnu bɛ yen n'olu de bɛ zawiyaw kɔnɔ n'u ni kalandenw de ka surun ni anw bɛ an yɛrɛ jate olu ka baarakɛla ye an ka président ala k'an n'a dɛmɛ n'o ye Cerno Hadi Umar Chami a ye a ka téléphone ta ale n'an ka secrétaire général Hussein Jakite o ye téléphone ta ka ni membre ninnu an ka khalifa baw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali kɔnɔ ka wele bila a bɛɛ lajɛlen ma ayiwa bana bɛ yen bana in dɔgɔtɔrɔw y'a jira k'a fɔ ni adamadenw farala ɲɔgɔn kan u fara ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ sababu ye ka fɛn in jidi ka da ka adamaden bɛ se ka bana ka waati jan kɛ ka sɔrɔ e yɛrɛ t'a kalama mɛ o waati bɛɛ kɔnɔ i mana i tɛgɛ di maa min ma walima i mana tiso maa min kɛrɛfɛ walima i mana i ka daji mana se maa min ma a bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana yɛlɛma o fɛ donc khalifaw aw de ye kotigi ye anw y'a ka baarakɛlaw ye an bɛ mun kɛ donc khalifaw n'an ka mukadamu minnu bɛ région na minnu bɛ cercle la minnu bɛ Mali fan o fan minnu bɛ Bamakɔ yan kɛmɛ kɛmɛ sarada la a 90 walima 95 ɲɔgɔn y'a jira dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ aw yɛrɛ bɛ retard la anw y'an ta datugu kama Allahu akbar. bon an ko o kuma la datuguli kuma anw tɛ o fɔ o tɛ bɔ anw da mais anw bɛ bana a gravité jira aw la parce que i b'a sɔrɔ kuma dɔ la anw bɛ information dɔ sɔrɔ aw b'a ka zawiyaw kɔnɔ an ka zawiyaw caman hali télévision t'a kɔnɔ radio t'a kɔnɔ donc o kuma la an bɛ kibaruya jɛnsɛn k'a di aw ma donc kibaruya jɛnsɛnlen ka da u kan yanni déclaration yɛrɛ ka kɛ nin kibaruyaw bɛɛ sɔrɔlen de bureau exécutif welela k'a fɔ bon khalifaw ye nin fɔ aw yɛrɛ hakilina ye mun ye bureau exécutif maa minnu nana réunion na a fanba fana y'a jira k'a fɔ nin kɔni maa dama ko bɛ nin cogo la an ka jira khalifaw la u yɛrɛ ka kɛ ciden olu yɛrɛ de ka kɛ a porte parole ye k'a lase parce que anw t'u ka baarakɛlaw de ye anw tɛ se k'a fɔ khalifa dɔ ma k'a k'a ka zawiya datugu anw tɛ se k'a fɔ mukadamu dɔ ma k'a k'a ka zawiya datugu anw y'u ka baarakɛlaw de ye o mais ko filɛ nin ye u yɛrɛ de kɛ ciden ye k'a lase kalandenw ma k'a fɔ min kan ka kɛ donc maa kɛmɛ kɛmɛ sarada la 95 y'a jira k'a fɔ vraiment jama lajɛ nin waati in na an bɛ se k'a nɔgɔya donc conférence bɔra n'o déclaration de ye k'o de kɛ télévision na k'o de kɛ radio la conférence a falen don dɔnnikɛlaw de la n'i ko tijani o jahili ka dɔgɔn dɛ donc a falen don dɔnnikɛlaw de la a falen don karamɔgɔw de la a falen don chercheurs de la minnu bɛ ɲinini kɛ et puis conférence fana y'a dama tɔn de ye a ka huruya b'a bolo a ka statut b'a bolo a ka règlement intérieur b'a bolo tɔn caman de fana tijaniw Mali tijaniw fan bɛɛ fɛ olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la a yɛrɛ fana connexion b'a ni diɲɛ tɔnbaw ni ɲɔgɔn cɛ a membre ye membre ye diɲɛ tɔnbaw la donc o kuma la nin bɛɛ lajɛlen de kɔfɛ an sɔrɔla ka déclaration kɛ Maliɲɛnw bɛ se ka segin a déclaration ma k'a fɔ an b'a ɲini zawiyatigiw fɛ u ka disposition ta zawiyaw kɔnɔna la fɛn min ye zawiyaw datuguli ye o bonya bɛ segin olu de ma olu de ka kɛ kibaruya lasebaga ye donc kuma lasurunya na an ye min fɔ an ka lajɛ tɛmɛnen na an y'o de kɛ message ye k'o lase silamɛw ma an ye o de a kumaba ye nin de
bi inshallah o famira imam an bɛ segin ma ɲininkali filanan na yalima n'i y'a fɔ tijaniya i ye wazifa fɔ i ye hadara fɔ o n'a ɲɔgɔnna baara ninnu dun i ye gɛrɛɲɔgɔn ɲumanw ye yalima o fana bɛ se ka ɲɔngɔri ni waati in kɔnɔna na wa laɲini yɛrɛ ye laɲini kun y'o de ye parce que hadara tɛ kɛ jama kɔ wazifa tɛ kɛ jama kɔ maa minnu dun ye kuranɛ ko a ma ko fas'al bihi khabira maa min ye dugulen ye ko min na o tigi ɲininka dugulen ye maa min ye ko in na o ye dɔgɔtɔrɔw ye bi Mali yɛrɛ kɔnɔ lajɛrɛ o lajɛrɛ bɛ yen n'a jama bɛ tɛmɛ maa 50 kan hali an ka baara yɔrɔw la an bɛ baara yɔrɔw minnu na n'a réunion jama bɛ tɛmɛ maa 50 kan a fɔlen don ko k'a bɛɛ lajɛlen jɔ fɔlɔ bana ko in kama donc an ko o kuma la ni maalumatu ninnu bɛɛ lajɛlen de kosɔn o de y'an poussé k'a fɔ an ka jama lajɛrɛ in an k'o de nɔgɔya maa min bɛ wazifa kɛ a kelen bɛ se k'a ka wazifa kɛ ni darura nana maa min bɛ hadara kɛ a kelen bɛ se k'a ka hadara kɛ ni darura nana donc tijaniya disposition taw la et puis an ka tijaniya an ka zawiya baw zawiya min yɛrɛ bɛ yen ni Cheikh Ahmad Tijani yɛrɛ suturalen don a kɔnɔ bi radiyallahu ta'ala anhu o zawiya datugulen don donc n'o datugulen don kaban o min zawiya maire ye zawiyaw bɛɛ ye o de ka bolofara ye o yɛrɛ taara taabolo min kan hakili la o de kan ka kɛ zawiya bɛɛ lajɛlen ka taabolo ye référence ye ala k'an bɛɛ sababu amin amin an karamɔgɔ Alfuseni Jakite an bɛ fɛ k'a dɔn ni n'a ɲɔgɔnna n'a nana silamɛya kɔnɔna na sariya ka yeta ye mun ye a la donc i da sera a kumabaw dɔw ma hali sisan mun b'i bolo ka fara a kan alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Jallo an bɛ Sherifula TV filɛlikɛla n'a lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ i bɛ Sherifula a ɲɛmɔgɔba ye Sherif Ramadan Haidara au conseil président an b'a fɔ n ba ye an ka barikadaba ye Jallo n'o tɛmɛna o don an ka sigi tɛmɛnen na sariya ye min fɔ nin kasugu n'a ɲɔgɔnna la an da gosira dɔw la bi an bɛna farankan dɔɔni k'a kan o farankan ye jumɛn ye alakira ko sallallahu alaihi wasallam hadisa in bɛ Abu Dawud kɔnɔna la a ko inna min al-qarafi at-talafa inna min al-qarafi at-talafa c'est-à-dire ɲaamɛ banabaatɔ ani ɲaamɛ kɛnɛma n'i y'u koloso ɲɔgɔn na a bɛ kɛ sababu ye ka ɲaamɛ kɛnɛma ko fana fa i faamuya a kɔrɔ ye di o kɔrɔ de ye hadamaden kan ka disposition ta n'a fɔra k'a fɔ ni ne bɛ kɛ sababu ye k'i kisi i kan k'o disposition ta o disposition min n'i b'o ta n'a ni ala ka hakɛ dɔ bɛnna n'a ni ala ka hakɛ dɔ bɛnna e ni kisili ani ala ka hakɛ dɔ matarafali n'o fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka fila da ɲɔgɔn kɔrɔ k'i ka kelen t'a la sariya mɔgɔw ye mun fɔ a la sariya mɔgɔw ko darul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih Allahu akbar a ko ni tɔɔrɔ ko dɔ kunsinnen don i ma ani hakɛ dɔ jɔlen don i ka maslaha dɔ jɔlen don n ka taa misiri la o ye ala ka hakɛ dɔ ye n ka taa zawiya la o ye ala ka hakɛ dɔ ye i ye faamuya n ka taa denkundi la o ye balimaw ka hakɛ dɔ ye n ka taa furusiri la o ye balimaw ka hakɛ dɔ ye nin bɛɛ ye maslaha dɔ ye nka ni a nana ka na jɔ k'a fɔ ni e taar'o o maslaha la i taar'o baara kɛ tɔɔrɔ dɔ b'i sɔrɔ e bɛ jumɛn ta ka jumɛn to saramɔgɔw ko tɔɔrɔ ko min n'o kan k'i sɔrɔ dɛ i b'i yɛrɛ makaran ka bɔ la fɔlɔ i bɛ ala ka hakɛ i b'o ɲɔngiri fɔlɔ i bɛ ala ka hakɛ ɲɔngiri fɔlɔ k'i yɛrɛ ɲini fɔlɔ k'i yɛrɛ ɲini tɔɔrɔ ko la k'i yɛrɛ ɲini tɔɔrɔ ka n'i sɔrɔ n'i bɛ kuma fɔ i bɛ kuma dalu de fɔ ni mɔgɔ min ye muslim lajɛ o ye sariya kitabu ɲɛnɛmanba ye Bukhari bɔlen kɔfɛ ale de bɛ na Sahih Muslim kɔnɔna la ala kira ka makan dayɛlɛli yarɔ o kɛra sunkalo fɛ a kɛra sunkalo fɛ sahaba minnu bɔra ka tugu ala kira nɔfɛ k'u bɛ taa makan dayɛlɛli la a bɛɛ tun sunnen don u sera yɔrɔ la yɔrɔ in bɛ Maka ni Madina cɛ a tɔgɔ ye ko Qura'ul Ghamim u selen yen nɔ sahaba dɔw ye kɔlɔsili kɛ k'a fɔ tiɲɛ na tile ka kalan tile bɔlen don cɛncɛn ka kalan sahabaw sunnen don mɔgɔw sɛgɛnnen don n'an m'an farati dɔ bɛ san bolo nin ko in solution min b'a la a y'a to an ka taa fɔ ala kira ɲɛna ala kira n'i ma fɛɛrɛ kɛ sahaba dɔ bɛ sa i bolo dɛ mɔgɔw ni tɔɔrɔlen don dɛ mɔgɔw degunnen don dɛ
den faamuya alakira fɛrɛ kɛ sunko in bɛ se ka jɔ cogo min na sun ye ala ka hakɛ de sunkalo ye farida de i m'a ye ala ka hakɛ bɛna bi ka hadamaden ni makala sunkalo la kuma in fɔlen alakira sallallahu alaihi wasallam alakira ko a ko a ye min fɔ a ye tiɲɛ fɔ a m'a fɔ sahabaw ye aw sun tigɛ dɛ a donna so kɔnɔ ka jifilen ta ka ji k'a kɔnɔ ka bɔ ka n'i jɔ ko sahabaw ko nin ye mun ye o ko jifilen a y'a jɛngɛ ko mun de b'a kɔnɔ ko ji de b'a kɔnɔ a ko an bɛ waati jumɛn na sisan nɔ k'an bɛ sunkalo de la k'an bɛɛ sunnen tɛ wa k'an bɛɛ sunnen don o tuma a sɔrɔla ka jifilen sigi a da la a ye ji min sunkalo tile fɛ a ye ala ka hakɛ ɲɔngiri sahabaw ni lakanani kama a y'o kɛ min kɛ sahaba minnu n'olu kun degunna kosɛbɛ caman y'a ka sun tigɛ caman y'i ka sun tigɛ est-ce que o y'a sɔrɔ tɔ t'u la bɛɛ y'a yɛrɛ ɲini nin kisili kama i y'a ye ala ka hakɛ filɛ ka ɲɔngiri nin kisili kama sunkalo ye kaloba ye a sunni ye farida ye silamɛ kan ni lujura t'i la i ye faamuya tuma min o kɛra sahaba dɔw ma sɔn ka sun tigɛ malgré que u sɛgɛnnen don malgré que u tɔɔrɔlen don u ni degunnen don u ni bɛ se ka to a la yɛrɛ mais u ma sɔn ka sun tigɛ sahaba minnu y'o kɔlɔsi olu taara ka taa kuma fɔ kira ɲɛna i m'a ye kira maa dɔ b'anw cɛ la u ma sun tigɛ koyi u ma sɔn ka sun tigɛ e ye sun tigɛ anw y'an sun tigɛ mais olu ma sɔn k'u ta tigɛ dɛ ala kira ye mun f'u ma a ko ulaika humul usat a ko olu tɛ ala ɲininaw ye olu ye ala kotalaw de ye ala ɲininaw tɛ ala kotalaw don n'i bɛ ala ɲini i bɛ tugu ala kira de kɔ sallallahu alaihi wasallam ala kira bɛ ala dɔn ka tɛmɛ i kan ala kira de ye sun f'i ɲɛna ala bɛ sɔrɔ sira minnu fɛ ale b'o dɔn ka tɛmɛ i kan ala ka hakɛw bɛ ɲɔngiri waati minnu na ka hadamaden ni makana ala kira de b'o dɔn ka tɛmɛ i kan e tɛ ala kira ka diinɛ fɔ a ɲɛna o ale de y'i karamɔgɔ ye ale de bɛ diinɛ in dɔn ka tɛmɛ i kan ale de ye diinɛ in f'i ɲɛna donc n'ale y'a bila da min kan i bɛ tugu o de kɛ a ko maa maa ne kira y'a kɛ cogo min na ni maa maa ma k'o kɛ cogo la i ala kota diinɛ ko sira fɛ bɛɛ kana k'ale de ladege sallallahu alaihi wasallam donc nin ye ala kira ye min kɛ yan nɔ sunkalo ye farida de ye sunkalo ye wajibi de ye sunkalo kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ala yɛrɛ ko n y'a kɛ wajibi ye aw kan n y'a farida ye aw kan donc farida de don i n'a fɔ seli ye farida ye cogo min na i n'a fɔ hiji ye farida ye cogo min na i n'a fɔ jaga ye farida ye cogo min na o farida i ye faamuya n'o jɔra n'o kɛr'i ma wajibi ye o kɛli kɛr'i ma wajibi ye e yɛrɛ ni lakanani fana nana kana jɔ a fila dara ɲɔgɔn kɔrɔ ne ni n sara ala nɔfɛ ala kira ko n'i y'o kɛ i y'ala kota dɛ ko n'i y'o kɛ i y'ala kota dɛ n'a fila jɔra ɲɔgɔn kɔ ala kira ko ala ka hakɛ ɲɔngiri fɔlɔ i k'i yɛrɛ ka hakɛ prioriser i k'o bila sanfɛ i k'i yɛrɛ ni makana n'i y'o kɛ i tugura ala kɔ i tugura ala kira ko sallallahu alaihi wasallam kuranɛ b'o de fɔ an ɲɛna wala tulqu bi aydikum ila tahluka adamaden kana i yɛrɛ ka i bolo siri k'i sen siri k'i yɛrɛ ta ka tasuma bilalen yen nɔ k'i pan k'i fili tasuma kɔnɔna la ko ala bɛ n kisi n'i y'o kɛ i ye ala kota maintenant est-ce que an karamɔgɔ Aluseni o tɛ limaniya gɛlɛn ye parce que dɔw yɛrɛ b'o ye k'a fɔ hadamaden hakili bɛ taa banba o la limaniya de b'o kɛ wa non limaniya ye fɛn min ye limaniya ye ala kira nana ni min ye sallallahu alaihi wasallam i ka daw la k'o de y'i ma hɛrɛ ye limaniya bɛ se ka résumer o de la ala kira nana an ma ni min ye n'o de ye hɛrɛ ye an ma ko fila don i dusukun ka da ala la k'a fɔ ala de bɛ se ko bɛɛ lajɛlen na ale de bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ n'i bɛ min ɲini i k'i jigi da ala kan ka n'i jigi da mɔgɔ kan i ye n faamuya o ye dusukun ka baara ye mais farikolo fana ka baara bɛ yen i ka sababuyaw ta sababuya minnu b'a to i bɛ kisi silamɛ bɛ pan ni nin kaman fila de ye a jigi bɛ ala kan mais a bɛ sababuyaw ta maro ni ye n faamuya voilà silamɛ jigi bɛ ala kan a b'a dɔn tigitigi n tɛ sa ni ala m'a latigɛ a b'o dɔn a b'a dɔn n tɛ sa ni ala m'a latigɛ mais ala ko fana n k'an yɛrɛ kisi ni nin sababuya ninnu ye a b'olu fana ta donc silamɛ ɲuman bɛ taa ni nin kaman fila de ye i bɛ pan ni nin kaman fila de ye ni kelen karila dɔrɔn i tɛ se ka pan dɔ nana
kana ka ɲɔgɔn siri ala kira ka misiri t'a la sallallahu alaihi wasallam yana ka siri a donna kira ma kala kira ɲininka sallallahu alaihi wasallam a ko n ka ɲɔgɔn n b'a to yen nɔ n t'a siri n bɛ n jigi da ala kan ala b'a kɔlɔsi n ye ala kira ko a ma taa juru k'a la i k'a siri bɔlɔ la fɔlɔ i ka sɔrɔ k'i jigi da ala kan juru k'a la i k'a siri bɔlɔ la i ka sɔrɔ k'i jigi da ala kan donc ka sababuyaw ta min b'a to ɲɔgɔnmɛ tɛ boli ka taga e b'o sababuyaw ta hadamadenya sababuyaw k'olu ta o talen kɔfɛ e bɛ sɔrɔ k'a fɔ nin bɛɛ talen kɔfɛ min bɛ se ka ɲɔgɔnmɛ in kisi o ye ala de ye subhanahu wa ta'ala donc fan fila bɛɛ ye baara kɛ i sababuyaw ta i jigi dara ala kan subhanahu wa ta'ala donc conférence y'a ka décision ta an karamɔgɔ bɔra k'a fɔ cogo min sisan nɔ l'imam Muhammad Musa Jallo décision in ta ka da nin dalilu n'a ɲɔgɔnnaw caman de kan minnu bɛ silamɛya sariya kɔnɔna la ni ala sɔnna a ma ala k'a ɲɛ k'a d'a ma imam an karamɔgɔ Al-Hussein bɔra ka kuma min fɔ sisan yalima jidili b'i bolo a kan dɔɔni jidili bɛ n bolo an ka walanda tɛmɛnen na an y'a fɔ sababu minɛli dɔ ye alakira sallallahu alaihi wasallam maa tɛ wakalu da ala la ka tɛmɛ alakira kan sallallahu alaihi wasallam maa jigi tɛ ala kan ka tɛmɛ alakira kan sallallahu alaihi wasallam mais alakira tuma min na a bɛ taa hijira la Makan ka bɔ Makan ka taa Madina sira ye fan min ye a ma sɔn k'o sira minɛ a taara kungo kɔnɔna fan de fɛ i n'a fɔ n'i bɛ taga nin sira de fɛ ka taa Segu o sens contraire de min ye alakira taara yen de akhudhu bil asbabi de ye pour que ka ninnu ka u conscience tromper alakira kɔni bɛɛ b'a dɔn bi ani mɔgɔ min bɛ contact la n'a yɛrɛ ka denmisɛnw bɛ yen kaban o ye Madinakaw ye mais ni nin ye Madina sira ye a ma sɔn ka to k'o fɛ a taara i dogo kuluwo la fan dɔ in fɛ pour que kow ka basigi ale ka sɔrɔ k'a ka sira sɔrɔ ka taa n bɛ se ka min jidi fana Al-Hussein ye min fɔ ko ni adamaden ka hakɛ ani ala ka hakɛ kuranɛ yɛrɛ bɛ an kalan na nin bɛ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ kuranɛ kɔnɔ ni ala ka hakɛ ni adamaden ka hakɛ nana hakɛ min b'a to i ni bɛ fɛngɛ ka ala ka hakɛ k'i k'o to yen alakira sallallahu alaihi wasallam a ka sahabaw Amaru ibn Yasir ninnu ani Bilal ninnu olu minnu kɛra silamɛ fɔlɔfɔlɔw ye u ye degun sɔrɔ kafiru tun b'u minɛ u b'u torturer torture dan bɛɛ lajɛlen na tuma dɔ la u b'u minɛ u b'a fɔ kuma jugu fɔ ala ma min kɛra Bilal la ka gabakurun d'a kan o bɛɛ la a bɛ k'a ka dɔ fara ala kan a bɛ k'a fɔ ahad o ye Bilal ka limaniya hakɛ ye ko n'o ɲɔgɔnna dara maa wɛrɛ kan saya bɛ bɔ a la dɛ est ce que ala bɛ sɔn kafiruw ka an minɛ an k'an ban k'o kuma fɔ an ka faga an ka sa torture jugu silamɛya ko ayi Amaru ibn Yasir alakira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ko alakira ne ye kojugu kɛ dɛ aw k'i ye kojugu jumɛn kɛ a ko kafiru ye ne minɛ kunu vraiment u ye n tɔɔrɔ a tora ni ka bɔ u ko n ka kuma jugu fɔ ala ma alakira ko k'i y'a fɔ a ko awɔ a ko i y'a fɔ i b'a fɔ kuma min na i dusukun bɛ cogo di a ko wallahi ni n kun bɛ n yɛrɛ ma n t'a fɔ mais n siranna ni de ka bɔ alakira ye mun fɔ a ye a ko sini n'u y'i minɛ k'i ka kuma jugu fɔ ala ma n'i m'a fɔ i ni bɛ bɔ o tuma la i ni kana i ka kuma jugu fɔ ala ma kuranɛ b'o de fɔ an ye a ko man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min Allah ila akhir al aya a ko ni maa min ye kafiriyara ala la i limaniyalen kɔfɛ i ye kuma jugu fɔ ala ma ko ala t'o yafa dɛ fo n'a kɛra maa ye maa min u y'i diyagoya k'i bila kafiriya kuma fɔli ma a dun bɛ fɔ waati min na o y'a sɔrɔ i dusukun falen don limaniya la k'o kuma la k'o tigilamaw ko hali sini n'i minɛna o la o ɲɔgɔnna i k'o kɛ tugun pour que i ni ka kisi donc adamaden ni o de la walanda tɛmɛnen na an y'a fɔ yan foyi ni adamaden ni tɛ suma silamɛya yɛrɛ sigira ka fɛn bakuruba 5 valeur 5 bɛ yen ko k'o de défend o valeur 5 la fɔlɔfɔlɔ n'a belebele o de ye hifzu nafsi ye ka adamaden yɛrɛ ni kɔlɔsi parce que ne ko i b'o o sigi ɲɔgɔn kan k'i bɛ ko hifzu diini k'i b'o de bila yen ko diinɛ de kan ka tanga fɔlɔ ko après ni kan ka tanga ni sara dun diinɛ ko bɛ yen wa donc silamɛya bɛ fɛn o fɛn kɛ a bɛ ni de préserver fɔlɔ ni o de ye fɔlɔfɔlɔ ye nin y'a daluya dɔ ye pour que ka an karamɔgɔ Al-Hussein ka kuma sɔn ci la kuranɛ yɛrɛ bɛ min fɔ an ye k'a fɔ adamaden bɛ se ka kuma jugu fɔ k'i ka foi renier mais
a b'a sɔrɔ i bɛ contrainte kan parce que n'i m'a kɛ i ni bɛ bɔ silamɛya ko k'i ni kana bɔ o kama parce que min b'i dusukun na Ala de b'o dɔn donc n bɛ se ka min fɔ ka Aluseni ka daliluyaw k'olu soutenir n'o ye o de ye nin Ala k'an bɛ sababu ma. Amin amin. O la an karamɔgɔ an bɛ taa an ka jɛmukan ta k'o filanan na an karamɔgɔ Aluseni nin waati in na jamana in bɛ cogo min na bɛɛ b'a dɔn bɛɛ ja wulilen don nka o n'a ta o ta gɛlɛya bɛ yen nin waati in na jamanaden ɲuman a ka rôle ka kɛ mun ye. Jalo ni ye kumaba ye bi Mali ni jamana caman diɲɛ jamana min bɛ yen ka épargner don bi ka bɔ nin problème in na a ka dɔgɔ. Bana in a kɛra baji de ye ka woyo ka don fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Fan bɛɛ. A nana Mali la n b'a ɲini Ala fɛ a sera yɔrɔ min na Ala kana tɛmɛ o kan. Amin. An b'a ɲini Ala fɛ bana in Ala ka tɛmɛ an ka hɛrɛ la. Amin amin. Bana in donna Mali kɔnɔ sunkalo ka surun sunkalo tɔ tɛ kalo kelen ɲɔgɔn kan min kɔlɔsira an ka jamana kɔnɔna la o ye k'a fɔ adamadenw mago bɛ se balo minnu ma teliya la sukaro tulu nɔnɔ farini o n'a ɲɔgɔnnaw malo olu prix commencera ka yɛlɛ. O ye tiɲɛ ye o kɛra. i faamuya Jalo an bɛ min ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ jango a feerelikɛlaw hali fura dɔw prix commencera ka yɛlɛ. Fura gansan. Maaw mago bɛ se fɛn minnu ma n'u b'u yɛrɛ tanga n'a ye pour que bana in kana s'u ma n'o ye masque min bɛ don nun na ani gants minnu bɛ don bolo la Jalo dɔ farala nin bɛɛ sɔngɔ kan alors que stock min b'an ka jamana kɔnɔna la stock ma dɛsɛ. A ma dɛsɛ. Mɔgɔw bɛ profiter gɛlɛya fɛ ka dɔ fara fɛnw sɔngɔ kan. Nin tɛ Ala ka sunna ye sallallahu alaihi wasallam. Nin tɛ jamanaden ɲumanya taamasere ye. An kana profiter ɲɔgɔn ka gɛlɛyaw la ka bɛ nafolo caman fara ɲɔgɔn kan. Jalo n'i y'o nafolo caman fara ɲɔgɔn kan ni Ala nana ka na Ala k'an kisi ka na bana si yɛrɛ ma don min na i bɛ taa ka nafolo in to yen nɔ dɛ. I bɛ taa ka nafolo in to yen nɔ maa wɛrɛ bɛna tulonkɛ nafolo in na i kɔfɛ yan nɔ. I ni Ala tɛ i n'i ka nafolo tɛ i ye silamɛw ka gɛlɛya de ɲini Alakira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam maa maa n'i ma hami ni silamɛw ka problème ye i tɛ silamɛw dɔn ye. Donc a bɛ ɲini an balima jagokɛlaw fɛ a bɛ ɲini an balima pharmaciens fɛ a bɛ ɲini an balimaw fɛ nin waati gɛlɛn min ni Ala kɛlen bɛ k'an jarabi n'a ye n'o ye coronavirus ko ye an kana jarabi wɛrɛ ta ka d'an yɛrɛ kunna ka sɛgɛn wɛrɛ ta ka d'an yɛrɛ kunna ka tɔɔrɔ wɛrɛ ta ka d'an yɛrɛ kunna ko nafolo ko dama. An ka essayer an ka ɲɔgɔn soutenir an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka ɲɔgɔn ka gɛlɛyaw an ka ɲɔgɔn ka gɛlɛyaw an ka essayer ka ɲɔgɔn bɔ ɲɔgɔn ka gɛlɛyaw kɔnɔnaw la. Donc ne bɛ se ka min fɔ o domaine na o y'o de ye. Imam an karamɔgɔ Aluseni bɔra ka kuma min fɔ Imam an bɛ ɲininka yalima mɔgɔ minnu bɛ yen nin n'a ɲɔgɔnna n'u bɛ kow gɛlɛya yalima kɔlɔlɔ b'a la wa? Kɔlɔlɔ belebele b'a la parce que Alakira ka danga bɛ yen sallallahu alaihi wasallam. Alakira ye duwawu dɔ kɛ duwawu min nafa ka bon parce que maaw bɛ ɲinɛ a b'u ɲɛna ni Alakira ko ni maaw ma bila responsabilité kunna a b'anw ɲɛna yan nɔ ko responsabilité ye président ni ministre dɔrɔn ye. La maa min ye jago sira choisi k'a fɔ i fana bɛ nɔgɔya de kɛ i fana bɛ nɔgɔya k'a kɔnɔ walima i bɛ se ka gɛlɛya k'a kɔnɔ Alakira ko maaw ma bila la ɲɛmɔgɔya la a kɛra ɲɛmɔgɔya fan o fan ne Alakira mantonw na i ye nɔgɔya kɛ u ye Ala ni Alakira ye n bolo kɔrɔta ka duwawu kɛ Ala ka nɔgɔya k'o tigi wa maaw ma bɛ yen n'i bilala poste responsabilité dɔ la n'i ye ko gɛlɛya ne Alakira mantonw kan Ala ka gɛlɛya k'i kan Alakira ka duwawu o tɛ bin dɛ. Donc an ka hakili to a la tuma dɔ la tɔnɔ fitinin min ni Ala bɛ barika don a la an karamɔgɔ Aluseni y'a fɔ o ka fisa adamaden ma ni i ka girin ka fɛn dɔ sɔrɔ ka bere fara mɔgɔw kunna. Silamɛya kɔnɔ ni misaliya bɛ yen Seydina Usman radiyallahu ta'ala anhu don min na a ka marchandise nana Madina kɔnɔ ka n'a sɔrɔ Madina dumuni tɛ yen ka n'a sɔrɔ Madina bɛɛ bɛ k'a makɔnɔ commerçants bolila ka don a kan min b'a fɔ a ye ayiwa ne bɛ dɔrɔmɛ 3 i ye nin san Sami nin hakɛ de la mais a dɔrɔmɛ 1 o dɔrɔmɛ 1 ne bɛ dɔrɔmɛ 3 fara a kan Seydina Usman b'a f'u ye a b'a fɔ ne ye maa ka proposition mɛn min ka bon e ta ye dɔrɔmɛ 3 tɛ ne arrangé dɔw bɛ na n ye 5 fara a kan dɔw bɛ na n ye 6 fara a kan commerçants yɛrɛ y'u yɛrɛ ɲininka
ne ko e bɛ ka jɔn de bɛ yen o tɛ se Usman dɔn ni nkalontigɛ ye u ko jɔn de bɛ yen min ye 5 ni 6 fara a kan maa si tɛ Madina bi min bɛ se k'e ka balo in san ko warijɛ b'o bolo i n'a fɔ a b'anw bolo cogoya min na an bɛ fɛ sa i ka secret i ka a ko bɔ gundo la sa i k'a fɔ an ye maa min don Sayyidina Usman ka sɔrɔ ka Ala ka aya yira a ko k'Ala ko man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha maa o maa mana ɲuman 1 kɛ Ala b'a sara 10 de la tant que aw ma se 10 ma Ala ko wallahu yudaifu liman yasha a dɔgɔmani de ye 10 ye Ala bolo ka taa se 700 ma tant que aw ma s'o ma ne bɛ n ta in di Ala ma k'a di fantanw ma o tuma la anw t'a ɲini an ka commerçant fɛ k'a fɔ k'u taara fɛn min ta Chine u taara fɛn min ta Japon u taara fɛn min ta an kɛrɛfɛ duguw la ka na n'a ye an b'a fɔ u k'a di fi sabilillah mais an kana jɔ fɛn dɔ la a bɛ f'o ma ko baraka ni hinana Alakira ka mantonw na Alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko al fuqara'u iyalullah fantanw de ye Ala ka denbaya ye ni denbaya bɛ Ala fɛ o ye fantanw de ye parce que Ala de y'u da taayɔrɔ wɛrɛ t'u la maa jumɛn ka di Ala ye ka tɛmɛ a ka danfɛnw bɛɛ lajɛlen kan o ye maa ye min bɛ hinɛ Ala ka danfɛnw na donc ka hinɛ Ala ka danfɛnw na n'i y'o kɛ Ala fana bɛna barika don e bɛ fitinin min sɔrɔ fɛn dɔ tɔgɔ ko barika a tɛ ye ɲɛ la mais Ala b'a don a la o tuma la e ka dɔrɔmɛ 1 i bɛ se ka min kɛ n'o ye nin ka ba 1 a tɛ se k'a kɛ n'o ye donc an ka commerçant nin ye occasion ye i n'a fɔ an karamɔgɔ Aluseni y'a fɔ cogoya min na nin ye occasion ye ka wele bila u ma Abubakari ɲɔgɔn commerçant bɛ min Usman ɲɔgɔn commerçant bɛ min bi Mali mago b'o la min b'a jira k'a fɔ ne bɛ tɔnɔ fitinin b'o ta k'a tɔ di Ala ka fantanw ma wallahi n'i y'o kɛ i k'i sigi k'a lajɛ i bɛ tɔnɔ fitinin min sɔrɔ a la o tɔnɔ fitinin fɛn min tɔgɔ ko barika Ala b'o don a la n'o kɛra e bɛna se fɛn min réaliser u bɛ bonya ni bɛɛ ta ye Aluseni ye kuma dɔ fɔ ça c'est extrêmement important e bɛ ka wari min ɲini i t'a dɔn yɛrɛ ni Ala n'a bɛna kɛ sababu ye Ala bɛna bana jugu in yɛrɛ bila i la k'a k'i sata ye n'i ye gɛlɛya kɛ maaw ye i bɛna taa mun fɔ Ala ye n'i ye nɔgɔya kɛ maaw ye a bɛ se ka kɛ Ala bɛ da wɛrɛ yɛlɛ i ye a bɛ se ka kɛ Ala b'a fɔ karisa ye commerçant ye mais a kɛra hakilima ye a ma nata a hinɛna ni Ala ka fantanw na o kuma la mɛlɛkɛw a y'ale ka du kɔlɔsi coronavirus kana a kana minɛ a kana den minɛ a kana somɔgɔ minɛ maa o maa b'a ka so k'a bɛɛ kisi jɔn bɛ se k'o kɛ ni Ala tɛ ni wari ko don i bɛ se ka taa vaccin san mais nin ko in vaccin t'a la donc maa b'a ɲini Ala de fɛ ale ka vaccin d'i ma vaccin bɛ di Ala ma n'i ye nɔgɔya kɛ mantonw ye donc an bɛ profiter Sirifila micro fɛ ka wele bila Mali commerçant bɛɛ lajɛlen ma ka wele bila transporteur ma anw yɛrɛ sigicogo jamana kɔnɔ o ye anw ka ko gɛlɛya parce que pour que i ka taa marchandise ta anw port tɛ anw fɛ port bɛɛ lajɛlen bɛ kilo 1000 ni kɔ pour que i ka taa marchandise ta i bɛ bɔ yan ka kilo 1000 de kɛ i bɛ taga ka tila ka fɛɛrɛw sara ka marchandise ta ka tila ka kilo 1000 kɛ ka na n'a ye donc a bɛ komi anw ka article 1 o 1 kilo 2000 de bɛ boli pour que a ka se Bamakɔ o n'a dédouanement tɛ kelen donc o bɛɛ n'a ta an ka fisa n'an sigiɲɔgɔn jamanaw caman ye donc Mali dɔnnen don n'o nɔgɔya min ye an b'a ɲini commerçant fɛ an b'a ɲini an balimaw fɛ commerçant ninnu fana ye silamɛw de ye u fana bɛ alijinaw de ɲini olu de bɛ taa hiji la olu de bɛ maaw lataa hiji la olu de bɛ hɛrɛ kɛ maaw ye olu de bɛ alimamiw balo olu de bɛ alimamiw ka lahiya san n'i ye fini ɲuman ye alimamiw ni karamɔgɔw la olu de b'a kɛ donc an bɛ wele bila u ma nin waati in tɛ gɛlɛya waati ye nin waati ye nɔgɔya waati ye an bɔra gɛlɛya dɔ kɔnɔ Mali crise sécuritaire tun bɛ yan an tor'o la bana nana an tor'o la sunkalo y'i kun bɔ sunkalo ni bi cɛ n'a cayara o ye tile 20 de ye sinon tile 19 donc o kuma la an ka nɔgɔya kɛ maaw ye ni maaw ma ye nɔgɔya kɛ Ala bɛ nɔgɔya k'i ye o kuma la an bɛ wele bila u ma u ka nɔgɔya kɛ silamɛw ye u yɛrɛ ka tɔnɔ fitinin ɲini ni Ala sɔnna a ma Ala bɛna nɔgɔya min kɛ olu ye inshallah parce que Ala t'a ka layidu tiɲɛ a ko fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra ni nɔgɔya nana da la ko gɛlɛya b'a kɔfɛ ni gɛlɛya yɛrɛ fana nana da la ko gɛlɛya nɔgɔya de b'a kɔfɛ na Ala sɔnna ma o nɔgɔya in Ala k'o yira amin an karamɔgɔ an ka waati ale sɛnsɛra ka se dakuruɲɛ kelen kuma kucɛ kuma na wallahi an bɛ alimami Jalo fɔ bɔra ka mun fɔ sisan kuma tɛ se ka tɛmɛ nin kan an bɛ min fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn Alakira ko sallallahu alaihi wasallam innama tunsaruna bi du'afaikum a bɛ Ala b'aw dɛmɛ ni aw ka maa lafuliw de ye n'i ye nɔgɔya kɛ fantan ye ka nɔgɔya kɛ dɛsɛbaatɔ ye ka nɔgɔya kɛ banabaatɔ ye i k'a dɔn i ka sini nafolo sɔrɔ ani i ka sini kisi lala a bɛ sɔrɔ o de sira fɛ an ka hakili to ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'o kɛra Ala b'an fana dɛmɛ Ala k'an dɛmɛ an ka commerçant Ala k'u dɛmɛ Ala ka nafolo caman d'u ma Ala ka nafolo caman d'u ma tɛ minnu bolo Ala ka nɔgɔyaw ye bana bɛ minnu na Ala ka bana wuli ka b'u kan ni an ye ɲɔgɔn dɛmɛ cogo la an ka sigi bɛ diya bolo an ka jamana kɔnɔna la Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen Imam dakuɲɛ laban ani ka dugawu kɛ
aluseni y'a bɛɛ fɔ an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn inshallah ya rabbi ala ka jamana in ala ka kisi hali bi ya rabbi an tulo bɛ minnu na bi n'o ye faransi kelen na kunun maa 500 ni kɔ sara ala an bɛ deli se tɛ anw ye dabali t'anw ye olu minnu kun jatelen don k'olu ye sotigi ye n'olu ka maa 500 sara don kelen na n'anw ka banabaatɔ sera ala o hakɛ ma anw ta bɛna kɛ cogo di o tuma la an bɛ ala de deli ala kana an ta se o hakɛ ma ala de ye nɔgɔya tigi ye wallahi an y'an jigi don ale ala la a ka maa ɲuman minnu b'an ka jamana kɔnɔ an y'an jigi da ale Allah subhanahu wa ta'ala kan ala kɛra bɔnnaw minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ olu don an ni Allah subhanahu wa ta'ala cɛ i n'a fɔ Aluseni y'a fɔ cogoya min na ala kɛra kun bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la denmisɛnnin fitinin minnu ma jurumu kɛ a b'olu de minɛ a ye dugawu k'an ye o tuma la an bɛ ala deli o denmisɛn minnu ma jurumu kɛ sirifu minnu b'an cɛ la olu barikaw n'u nafa kama ala ka jamana in to ya rabbi ala k'an kisi ala de bɛ se ka dan kɛ ko in na ala ka dan k'a la ala kɛra n'a bɔnna o kama hakɛto b'a ka sali wa sallim an karamɔgɔ an bɛ aw fo ka wele ɲuman dɔn an ka nin wele kan jaabi la an bɛ dugawu kɛ sigi in kana k'a laban ni ala sɔnna a ma don n'a nataw an na fara ɲɔgɔn kan ka kuma fɛn wɛrɛ kan min b'a to nin ko in masina ye a bɛ se ka faamuya cogo min na an bɛ kɔsegin foli ta k'a ɲɛsin aw ma nin sanga in na aw minnu sɔgɔlen b'an na Sherifila Jabaranin sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an y'a fɔ aw ye kuma daminɛ la k'a fɔ an bɛ aw ka jamukan kɛnɛ kan n'o ye Tijaniya bulonba ye ani an karamɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye a Sheikh Mohamed Musa Jalo ka taa se an karamɔgɔ a Sheikh Aluseni Jakite ma an kun bɛ ka kuma fɛn min kan o ye conférencier yɛrɛ a ka position ye min ye nin ko in na an karamɔgɔ Imam a da donna la ka walawala ka taa se an filɛ nin waati min kɔnɔna na silamɛ ɲuman kana ka mun kɛ n'o ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ solidarité an ka hakili to la u da sera nin bɛɛ ma ka walawala o la ka kan jamanaden kelen o kelen k'a dɔn min b'i nafa i ka hɛrɛ bɛ min na ani min b'a to i ka silamɛya bɛ ɲɛ i bolo i k'o dɔn i ka tugu o kɔ o la an bɛ ala deli ya rabbi ala ka kisi kɛ bana in bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka bɛɛ kisi k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn jamana in kɔnɔ jamana in kɔ k'a ɲini ala fɛ ala ka waati wɛrɛ yira n na wasalamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.